السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير القرآن الجماعة غرب استولى كفولي بك تبما بك سيجيرولا بك جمنو لك سيجيرولا أني أنك كما بيسي مغوما أنك كما بيسي مغوما مربا وسونا كندو كبوبمكم سلم فولي ديدو أسمي سمي لك سوريرنا لك بطومنا لك دمك لك سطرة لك دسون كراسي دام لك سيني كنا دام لبطوكا أنك فولي بكتا لملك لبما مغمو أنك كما بسام مغمو باللمن أنك فولي بكتا لملك لبما أني كما بسام مغمو سلم فولي دو نينانتا مسيكا سلم فولي كي جونا بارو چايالي سبابو ديرو في مورته baro chayali sababu dedo wala nka soko mi tumbesena wala ala yake alhamdulillah soko nkoni depi adamina na fosisa nire koni minda dola wala jamade yata ala kama utunya ala nyini kaso injo kabape ukasoro mafone kwa wala mgodo de ni hakilinata nemunya mariala mafu ye wirede ya hakilinata nu wireye Anka fere ke abese kasi yorosoro chogomi wala nema soka ndado ala fana alhamdulillah ala yake uye bara chamanke jama ye bara chamanke kafara jamaka ante mobu mola kana momunum be bara la ya be ya yirejija be befo donc o sode uye so isa sanfela ni dugumala dero hulu ya sa ajolendo sanfela ni dumula sanfela ani duguma ali dumala uyasa uchogodela me sanfela yi o shera note wa o shera wa bili euro mamatu mabili sanfela mabili uyasa uchogodela o jama kuni ani munu be barala wala wilu ya jate minanka dumala modofie wani demba ya bese kandola chogomi uye dumala uye modofie alhamdulillah demba ya bese kando chogomi o ala yake jamashe ko kera minye o do yanwele ko dantikalike ko jamashe ko kera ninde si sai ni kadembo ya bisaka yele mai alhamdulillah salli suina anyele manaye kwa anyele manaye me sanin ka yele mai enka domba do tara yoro ilaje ako sanin ka yele mai betan ka yoro ya tara yoro ilaje o ya so ko alhamdulillah jamani munu be barala nyema ya la wiyo yerejija dum malayen ko ni uye demba ya do yoro dila yoro la ya miatigi hakilina minfo ako sanfela mabili ni donanen kono ni samya nana sanfela jolende do amabili jibe shigini jibe shigina jibe jige kade ni di shigina jibe jige ka anko fere jumambola ko sisa lebe fere ka bendeme ambese ka bili chogome jama yuka jija kede yuka yire jija ke wala me sanfela koni mabili ayeni hakili nafo aka hakili na yumfana wa nya jate mina harisanji munu nana yoro do kumasera jibe finke o yoro la ubo jibe bo yoro la me ale koni ile alhamdulillah illahi duta kwa bindeme anka sanfela imbiri puru sama ya ina jika na jiganga donc tusuro koni besena le koni allahi dutanye abindeme hari ni nyerebe joni yoro doye aleba joni yoro doye puru akasa kindeme jika na jiginga ambe sanfela imbili chogomi donc okoni besen na inshallah aya bara udamina fana ewa mogo fana sorola wala nyafu yedro do fana sorola kademenke ewa kadi kafaraka ko imbise kanyana bo chogomi okoni besen na inshallah mbe ala deli jama unu chenu baraji amte se kusara la de busara wala ninkoi uya labbe kasuru neta kalamaire bo fo kana bara udamina de aforanye bo fo shisa ne dama dola ko infana mena se na mo shegena kojugo mo yusi ko parce que dia damina ko ba ke yoromi o manyana bo ko fe yoro wore ewa nyanyeni o manyana bo ko fe yoro wore nyanyeni o manyana bo abe wori bode bala parce que yalla nyini tumami misiri sorola ewa dawdabu ngake misiri kerefe inshallah ni cheni bradi ni bebe jate sadaqati jariya de la parce que anka ewa karmo ba sheikh ewa ibn baz do ya nyininka
ko yala ka sojo fantanye ube almami ka sojo aye misiri kono wala ube do sarakatin jariya kono ba ko akoni aye misiri jo ka sojo misiri la puru almami ka ke soin kono ko abe konte misiri jate de la sarakatin jariya de do ube anka fere ke anka soin almami ka gire misiri la ako be jate sarakatin jariya de la bo kaso yire jo ka di fanta mo be jate sarakatin jariya de la donc ambe ala deli munu nye bara inke munu nye bara hakilinata ka ke anyema ka nyema yata ka bara ilase ka se ni ndegere mani mo ni ayewori bo akera drome kele kata fo munu nye million tayimbo minu nye million muga yimbo ambe mo donna ni minye ambe ala deli ala kwa ke atiki masarakatin jariya na kone mba befo me do ka beye donc an kala nyini yede ambe dawa minaka ke ala kama bara de an kana foido an ka bara sarala an ka dawa sarala jian kono an kala nyini yode ni ala tunya ke ne ntafe ka foido an ka dawa sarala jian kono be ala de la ka be bilenya la arade me hadama de amadafa ni madafa donc an ka nyogon dafa fana ka nyogon deme hari ciden yere ni sebo ya ko chogo de la ciden ko mo kan na folo male nafa ka usmana bo wala ciden yere deme o debe ke yedde me kala de soro ka bismillah madina ka deme dawaina prisisi chogomi an ko nin kala nyini ambe ala deli an ka ko be ka ke ala kama ko de la kan sarallahu gara o woni ala ye garjage min fana sama kana ma jian kono ya kasoro an yere ka ewa natabana an yere ka nyininite abo fanante ambe ala deli o fana kana fen naqsi an ka barajila wala inshallah men te soko ba o fana la donc islamia sariya ma ba wala ci den ko umaruma akoni na folon nana ni ema tamake kata ma ima deli amina iba ke minye ka koye sallam be ala dela la ka konu num beke ala kama baray munum buka na furo financier munu ñu ka taw perdi ka barawun ke ala ka beke ala kama baray ka beke saragatin jariya ambe ala deli fana jama be ka do kam fana ye ambe dawa minna ka ke ala kama ko ya ka ke dusun kala she ya rabbi ire jira kana ye yala janna fanyene kana yala ambe ala deli jama ko do kanye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kuma janyana jama ba haketo